ala suni tile yasa maunu siri tabaw ye tatugu ulula kolu bela jelen ceni min ye bamancolen juga wale kebanu kolu fana ni tiɲɛ min bɛ kɛnɛ kan bi ko cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji ko wa ko min y'o basigibaliya ko kuma fana ye ko tɛ se ka fɔ sabula maa min bɛ mali kɔnɔ bi kibaru k'a fɔ ko baara min bɛ senna wolomasiri tabaw olu fɛ su ani tile ko ka kɛ ni amerikɛnw ka laɲini kɛlen ye fala ye n'o de ye dansigili ye malidenw donni na u ka jamana kɔnɔ ko mali fana y'o ɲɔgɔnna sigi ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a daminɛ nin communiqué in bɔdon na n'o ye kunungo ye kalo tile 30 yaasa i nakun jɔnjɔn n'o ma dɔn amerikɛnw bɛ ka min kɛ ko k'o ɲɔgɔnna k'i la minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa a ko ko min ye mali ni États-Unis ye ko a bana ta ko nin waati laban in na ko ɲɔgɔn bonya tun b'a kɔnɔ baaraw bɛ ka kɛ basigi ni lafiya la ko nin ko in kɔni bɔra sira min fɛ sa ko olu yɛrɛ ma foyi faamu o ko kɛcogo la fala an bɛ taa seko ni dɔnko kɛnɛ kan min ye sanu mali waati min na sanu tun bɛ mali kɔnɔ fala ye nin jɛ bɛ ka ne dakɔrɔ wale yan fala ye ale b'a dɔn ne ye jalamugu fɔ ne bɛ joli sara wa naani ne buraw ko k'u t'a fɛ k'an kun nangolo yen tuguni n bɔra tumutu ni girinna ka jalamugu bila o tɛna fɔ ko n bɛ k'u dakɔrɔbɔ a t'a to n ka tile fila ni kɛ ni nin fɔlɔ maa minnu ye minɛ n ye a kuma ma nɔgɔya dɛ fala ye tumutu ni kunnangolo bɛ ka taama i tɛ jate cɛw fɛ dɛ ayi n'i furula ka ban a ye kunnangolo tɛ se ka yala i tɛ se ka taa jamana ye kunnangolo tuguni n'u y'i sɔrɔ dɔrɔn i bɛ 2000 sara o de la n bɛ k'a don n ka cɛ États-Unis ka ɲi n bɛ k'a ɲɛfɔ o de ɲɛna n'an seginna ka na kunnafoni na ko waati min sanu tun bɛ mali kɔnɔ o de kɛlen n'o jabɔ ye min ye exposition belebeleba ye an ka seko ni dɔnko matarafaba belebele min bɛ fana n'o ye Abdu Wɔlɔkɛ min ye ɲɛgɛn ani fasirili ani ka fɛnw sogolo ɲɔgɔn ka fala ye ale y'o masa de ye n'i taatɔ don i bɛ segu sira la n'i taatɔ don yanni sera Baginda i bɛ Abdu de ka yɔrɔ ye Kiniyan fan fɛ i bɛ minɛnw sogololen yɔrɔ min na dɛ i ko fato minɛnw dɛ Abdu Wɔlɔkɛ min ka yɔrɔ don wa n'i donna ye fɛn o fɛn bɛ fala ye adamaden bɛ fɛn minnu sɔrɔ k'a sɔrɔ degun tɛ fɛn minnu bɛ dun ye an t'an yɛrɛ sɛgɛn fɛn minnu na kosɛbɛ ani an yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu kɛ minisiri Mamu Dafe ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ɲinan san hukumu kɔnɔna na sa ka t'i ɲɛda Abdu ale ka baara kɛlen kan ni ne Abdu yɛrɛ ye o awɔ Abdu Wɔlɔkɛ min yɛrɛ de ye nin ye fala a kɛrɛfɛ Bamariam Tangara n'ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la minisiri min bɛ sigida lakana saniya ani yiriwali kuntalajan kunna o fana tun bɛ yen nin kalo in denfa 2 bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen n'o ye Abibu Danbele Guima national ye ɲɛgɛnw maɲɔgɔnw min ye ja talenw ye k'olu sogolo ɲɔgɔn kan k'a kɛ fɛn ye fɛn min bɛ maa hakili jigin kan ko musaka magan t'a la fo kana se baaraba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na sanu waati min na sanu ko bɛ an fɛ yan kosɛbɛ kana se mali ka seko ni dɔnko o ko hukumu kɔnɔna ma nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Mamu Dafe ale tun bɛ yen cogo min an yɛrɛ fana ka Nfamara tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ san 2025 seko ni dɔnko san kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw kuncɛra ni wasa ye san kelen kɔnɔ maa fɛn fɛn bɛ seko ni dɔnko kadira kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye seko n'u damayiraw kɛ ka mali tabiyaw n'an dɔnko yira diɲɛmaa la baaraw kuncɛli kɛnɛ kan Abdu Wɔlɔkɛ min ye suwa bɔ a dɔnko la bɔgɔlanw bɔgɔdagaw ɲɛgɛnw ani dagabanajaw o exposition ɲumanba kɛra maaw ye ko l'âge d'or du Mali exposition min bɛ an tabiya an danbe an ka cɛfarinya ani an ka dugujukɔrɔ nafolo barika kofɔ ka misali ta an bɛnbakɛ Kanku Musa kan an nalen bɛ an ka année de la culture activité laban 2025 activité laban an ye exposition d'art contemporain ba dɔ labɛn an balimakɛ Abdulaye Wɔlɔkɛ Abdu Wɔlɔkɛ n'ale bɛ bɔ Dire ale ye artiste ba ye ale nana baara dɔw boloda bi a nana kabako yira n na Mali kun ye min ye fɔlɔ fɛ Kanku Musa tile la n'a bɛ fɔ tubabukan na ko l'âge d'or nali b'o exposition ba de kɛ an y'a ɲini o ka kɛ san laban activité parce que a bɛna Mali yɛrɛ ye mun ye malidenya ye mun ye Mali kun bɛ cogo min na fɔlɔ a bɛn'o bɛɛ de yira n na a bɛna yira n na k'a fɔ ni Mali cɛna muso y'u bolo ɲɔgɔn ma se ka kobaw kɛ donc an ye ci bila an balimakɛ n'an balimamuso minnu n'u sugandira
u ka baara kelen kama faso kɔnɔ kabini san caman n'u bɛ seko ni dɔnko baara la an y'u sugandi pour que u bɛ kalo parrainer kalo kalo ko mɔgɔ 12 de don cɛ ni muso donc an y'a ɲini fana k'u fo bi barikada parce que an y'u ci bila u ma u bɛɛ wulila ka na ka jɔ kalo dɔ kɔrɔ u ye baarabaw kɛ u y'u ka énergie n'u ka temps ta ka yira k'a fɔ mali ye kelen de ye u ye mali kelenya sabati donc o cɛba n'o musobaw bɛ kɛnɛ kan a kana n ye an ka u ka baara ɲuman dɔn an bɛna certificat nin minɛ olu ma donc an y'olu wele mais n'an bɔr'o la an bɛ foli bila an ka ministère de la culture baarakɛla bɛɛ ye parce que kabini jamanakuntigi ko san ka di seko ni dɔgɔ ma an bɛɛ wulila komi mɔgɔ kelen an ye équipe sigi à l'interne an ye denmisɛnninw fana wele ka na fara kan kan n'an b'a wele ko culture validée 2025 an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an ye nin baara in sɛbɛn donc baara in a ɲɛna n y'a jateminɛ kabini janvier kabini bamako furaba an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an jɛra ka seko ni dɔnko don ba la an y'an ka sigidaw yiriwa an y'an ka seko ni dɔnko yira malidenya yɛrɛ mun ye mali ye mun ye an danbe ani maaya an y'o da kɛnɛ kan an y'a yira cogo bɛɛ la théâtre ɲɔgɔnlɔnw bɔra dɔnkiliw dara création kɛra an taara jamanabaw la an taara ni mali culture yɔrɔba caman na k'a yira k'a fɔ mali ye jamanaba de ye ko baw de kɛra mali la hali n'i y'a jateminɛ an bɛ ka baara min kɛ wulada la pour que k'a yira k'a fɔ mali bɔra baw de la ko baw de kɛra an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra ko hɛrɛ ni nafolo a daminɛna anw de fɛ yan. An b'a lɔrɔnya k'a fɔ exposition kɛnɛ in kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a ye jɔnjɔn ni waleɲumandɔn sɛbɛnw ta k'a di cɛbaw ni musobaw minnu kɛra seko ni dɔnko san kalo denfa ni a denbaw ye. Ayiwa n bɛ bɛɛ fo an kanubagaw an balimaw n'a sinjiw an jatigiw n bɛ bɛɛ fo en tout cas ɲinanta kɔni ɲinanta diyara a diyara fɛn bɛɛ tun bɛ yen donc n'i yɛrɛ nana musée la i bɛ fɛnw ye ɲɛna mɔgɔninfin jɔlen i b'a fɔ ko mɔgɔw tɛ tellement culture an ka mɔgɔw sɛbɛ bɛ culture ma kojugu sɛbɛ bɛ culture ma a daminɛna fo ka taa sa kuncɛli ma bi vraiment an bɛ nisɔndiyara minisiri nisɔndiyara anw yɛrɛ nisɔndiyara donc n bɛ komi n y'a fɔ cogo min na n b'a jatigiw fo ka artiste ɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka minisiri fo ka président fo. Baaraw kuncɛli la minisiri ni jamakulu ye munumunu salo kɛ exposition na o mun ye maaw la nisɔndiya ni ka seko ni dɔnko san kɛrɛnkɛrɛnlen baaraw kuncɛ wasa kɔnɔna la. Walayi halisa biennale tɔ diya b'an da an bɛ taa tumutu tuguni min ye colonel Elhaji Lamine Kapori Sanogo ye min ye Kulukoro gouverneur ye k'i min bɛ tumutukaw fɛ n'a fɔ a ma ko Sare Keyina olu dugudenw y'a yira sa ko k'a jate olu ka dugudenw fɛ han Sare Keyina ye bonya ta ka ɲɛsin a ma min ye u ka dugudenya sɛbɛn u y'o ta k'o di min ye Lamine Kapori Sanogo ma waleya in fana senfɛ ale fana ye bonyamasegin kɛ maaw ye maa o maa bɛ yen n'o o ye Kulukoro dɛmɛ nin baara in kɔnɔna na k'a daminɛ sa u ka dugutigiw la kabilatigiw ni musokuntigiw min ye ɲafungekaw ye ale ni tawudenikaw ka prefew u ye Kulukoro fana ye bonyamasegin sɛbɛn ta ka di olu bɛɛ lajɛlen ma min ye baara minnu jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula biennale la fala ye Sare Keyina kɔnɔna na ɲafunge ale ni tawudenikaw olu kun kɛlen don ka fara Sare Keyinakaw ka turupu minnu b'u bolo olu bisimilaliko ɲuman na biennale tun bɛ ka kɛ ten de marabolo bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka dɛmɛ fana kɛ ka fara kiiw fana ta kan pour que dunanw ka se ka n ko de an ka misi caya u ka misi caya an ka misi an y'an ka misi dun walayi Kulukoro gouverneur ko nin ko min kɛlen filɛ nin a tɛna danni ma tiɲɛ don seko ni dɔnko o de y'u gɛrɛ ɲɔgɔn na nka Sare Keyinakaw k'a bila u kunna n'u taara Kulukoro bɛɛ y'u ta ye Ɲanangulu y'u ta ye min ye Kulukoro ɲamɛfara n'o ye yɔrɔba dɔ ye Kulukoro kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen ko Sare Keyinakaw k'u ta don u sago b'a la su ani tile biennale don biennale tɛ o k'u labɛn k'a kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko yenkaw kɔni olu n'u bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye ko biennale yɛrɛ sigikun dɔ o de ye nin ye
ɲafungekaw ale ni sarekenakaw ka taa fara directeur kan kalanso min bɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko groupe scolaire Bahadu olu bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ ka tila ka jɔnjɔn sɔrɔ Falaye ko ka Kulukoro troupe fo Kulukoro gouverneur k'a fo Kulukoro maabaw k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye général de division Olu Meyidu ye ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan n'ale ye Tawudeni gouverneur ye u gouverneur filaw tun bɛ ka taa fara Sarekena dugudenw bɛɛ lajɛlen kan Tumutu ale kɔnɔna na Falaye halisa an bɛ to Tumutu conseil régional ko baara banna pewu Isaka Nazim na ale conseil régional Tumutu délégation spéciale ɲɛmaa ye ko biennale san 2025 kɔnɔna na a ma dan ɲɛnajɛ dɔrɔn ma koyi baarabaw de kɛra Tumutu kɔnɔna na yaasa ka se ka dunanw bisimila conseil régional ale y'i bolo bila Jufa la Falaye ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye Tumutu ye a ye cogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na seko ni dɔnko kɔnɔna na sefa wari miliyɔn 170 o de donna musakaw la ani minɛnw la yaasa Tumutu bɛ se cogo min na ka nin ko in kɛ miliyɔn 10 k'u y'o di maaw ka dumuniko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min maa nana n'o ye turupu ye Falaye u ye miliyɔn 10 di o ko senfɛ miliyɔn 10 ani 100,000 u y'o bila sa marabolo minnu bɛ Tumutu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye cercle ye olu bɛ se cogo min na k'u labɛn k'u jeniyɔrɔ fin ani fana ka se ka commission régionale min kun sigira Tumutu biennale ko la o dira olu ma wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na hali bi u ye miliyɔn 10 o ta ka don min ye npogotigininw ni kamalenninw na ka drapeau cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni dugu fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ biennale daminɛ don a n'a kuncɛ don o hukumu kelen kɔnɔna na u ma ɲinɛ AES kɔ conseil régional maaw Falaye n'o ye Isaka Nazim n'a ka maaw ye u ye wulikajɔ kɛ maa bɛ yen k'o ye Niger ka ye o ye Burkina ka ye u ye fini don olu bɛɛ lajɛlen kan na u ka ye ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan o fana kɔfɛ tuguni Burkinakaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye fɔlikɛ jɛkulu ye farafinna yiri kan olu bɔra Burkina ka na u ye fɔli duman kɛ su ani tile gouvernorat kɔnɔna na conseil régional ko ale sigikun ye min ye o ye ka ko kɛ jɛlenya ni tilennenya kan musaka minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka baara in kɛ sefa wari miliyɔn 170 a doncogo n'a bɔcogo bɛɛ lajɛlen de filɛ nin ye Falaye ko dugudenw bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya k'a dɔn k'a fɔ conseil régional de Tombouctou a ma to kɔ biennale hukumu ale kɔnɔna na bonyamasegin ani waleɲumandɔw halisa Douanza min ye a jɛkulu maaw ye n'o ye a ka fɔlikɛlaw n'a ka seko ni dɔnko tigilamaw ye Falaye k'u ka gouverneur kɔrɔ n'o ye Lasana Seku Kamara ye ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn tiɲɛ don bi a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la nka a banna ta a yera Douanza dɛmɛni la ka taa Tumutukaw fɛ yen a y'i seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa denmisɛnw bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fin min ye Kamarakɛ ye seko ni dɔnko de ka di a yɛrɛ ye denmisɛnninw ka d'a ye wa a bɛ fɛ Douanza ka taa ɲɛ san 2023 o biennale waati la Falaye o y'a sɔrɔ a bɛ kow kunna a ye baara kɛ yaasa Tumutu min ye Motikaw fɛ yen turupu a taali n'a segili denmisɛnninw ka se k'u senkɔrɔma don a kun ye sefa wari miliyɔn 1 di u ma o la yaasa u ka se ka u ka baaraw kɛ Zentugu a y'i bolo fa k'a to yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na turupuladenw bɛɛ lajɛlen fɛ Lasana Seku Kamara n'o o ye Douanza gouverneur kɔrɔ ye Falaye maa min don a hakili sigilen a ba sigilen jateminɛw a y'olu caman kɛ denmisɛnw ka bɛn ka se ka baara kɛ Douanza ka se ka yiriwa o de y'ale hakilina ye a ko turupu dɔrɔn tɛ dɛ min ye Douanza fɛn fɛn ye denmisɛnninw ka ko ye Falaye a se ye min ye a n'o kɛ u ye yaasa u jeniyɔrɔ ka ɲi turupu ɲɛmaa n'o ye Douanza turupu ye Lasinɛ Sangare ale ka fasiri ye nin ye min ye Chinois ye olu ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Falaye san 65 sɔrɔlen Mali ale ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma o ɲɛnajɛw kɛra kunungo Chine ale lasigi dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Chinois y'u bolo fa k'a to min ye lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ka taa se marabolo minnu bɛ ani maa minnu bɛ yan n'olu bɔlen don diɲɛ segin naani jɛkulu tɔgɔ la ka na sigi an fɛ yan minisiriso min an ka jamana cɛkulu ɲɛnabɔ ko kunna o secrétaire général ale tun bɛ yen maa min yɛrɛ bɛ yen Mali ka ko bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye Mahamudu Arabi ye ani jamana wɛrɛ cɛ sira baaraw bɛ kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya Chine jamana ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan minisiri ka secrétaire général a y'i da don baabu la baabu min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kabini kunungo fo bi Chine sera ka baaraba minnu kɛ jamana kɔnɔ yan Mali fana ye i jɔli min kɛ Chine kɔkɔrɔ ko caman na min ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra Mali ni Chine u ka bolodi ɲɔgɔnma bila ko tɛ wa halisa u bolo bɛ ɲɔgɔn faamuya o la sa Chine ye gɛrɛ fɛn kɛ sigi sen kan sa Mali sen yɛrɛ a la farafinna bɛ weleli kɛ Mali sɛmɛya bɛɛ lajɛlen na hali kɔsa in na min ye Chinois ye u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan
yasa farafina bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min na jamanaw Mali ani yɔrɔ ma dɔgɔya o la jamanakuntigi filaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sinikaw fɛ yen Sini ni farafina ka ɲɔgɔn ye la wa min ye baabu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigira Mali tɔgɔra yasa Mali yɛrɛ ka hakilinaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Siniwaw san 65 ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɛra kunungo dunanjigiso dɔ ale kɔnɔna na fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don kiiri ale kunkanko kumaw la Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye min ye kuna siningo ye cybercriminalité maaw y'a yira sa k'a fɔ ko Mulayi Keyita ale ni Mamari Biton Mamari Kulubali n'u fila bɛɛ lajɛlen CNT maa ye ko nɔminɛli min kun ŋaniya tirila Maître Muntaka Tall fɛ ka ɲɛsin u ma ko a nɔminɛli ko a jɔsira ka bɔ yen sabula kiiri a sigili a labɛnni a n'a baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ waati min kɔnɔna na ko waati banna nɔminɛli binna Maître Muntaka Tall ko a ye kuma in mɛn Muntaka Tall a ka bɔli la kunun na siningo ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan a ko ni Ala sɔnna ma Musa Mara ka sɔrɔdonbaw kun ye laɲini min kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'u ma jɛn ni Musa Mara ka baara ye cour d'appel Bamako yan min ye janvier kalo tile 19 san 2026 ko u na kuma o kan parti politiques cili fana na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye u ka ciliko hukumu sira la sa sɛbɛn minnu kɔni bɛ sa ni olu y'o laɲini o taara cour suprême na o kan k'o bila ka taa cour constitutionnelle la parti politique 100 an ka jamana kɔnɔ yan fala ye k'o de sigira sen kan k'a daminɛ san 2018 kana bila san 2026 la nka olu siɲɛ kelen u sen ma don min ye kalatako la an ka jamana kɔnɔ cour suprême ale de ye nin kuma in fɔ fala ye i b'a dɔn k'a fɔ k'an ka minɛnw tonnen don wɔlɔfɔw fɛ yen min ye conseil malien de chargeur ye ko a bɛ segin a kan k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan maa maa bɛ yen k'i ka minɛn bɛ Dakarikaw fɛ yen wɔlɔfɔw fɛ yen k'i ka wuli ka joona i ka taa ta kalo 3 min dira an ma fala ye o bɛ kuncɛ février kalo tile 20 san 2026 wa ko faranga cogo wɛrɛ foyi tɛna na ye a ko la f'i ka t'i ka minɛnw cɛ ka bɔ yen an ka kunnafonidila fila n'o ye ORTM maaw ye fala ye n'u kun minɛna octobre kalo tile 4 u bɔtɔ douanzakaw fɛ yen u y'u yɛrɛ sɔrɔ han bibi na Ala ni Motikaw ka wuli ka jɔ u yɛrɛ bɛ Moti kɔnɔna na bɛnkan sɔrɔla ko la u bɛ Motikaw olu fɛ yen kiiri bunakun ka halibi fala ye Mamadu Awa Gassama ale ka sɔrɔdonbaga n'o ye Maître Mamadu Ismail Konate a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko min ye Mamadu Awa Gassama ka kiiri Abijankaw fɛ yen ko min ye nɔminɛli baaraw ye olu sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa jalakili kiiriso min bɛ yen ko bɛna a bila ka taa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kalo in tile 30 n'o tun ye kunungo ye Maître Mamadu Ismail Konate y'a yira sa ko min ye Koniwarikaw ka kiiri tigilamaw ye u ka juge d'instruction k'olu tilara a yirala sa k'a fɔ ko Mamadu Awa Gassama k'a nɔminɛlen don mun na k'a ye kuma ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma olu ka sariyakisɛ 264 o bɛ tali kɛ o la min ye Côte d'Ivoire code pénal fana ye o fana bɛ tali kɛ o la ko a ka degun sera Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma nɔminɛli filanan ye min ye o ye k'a yira sa ko bɔlɔlɔ sira fɛ Côte d'Ivoire sariyakisɛw la 387 o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gassama ye k'a kan ka ɲangi sabula kuma minnu fɔra a y'u bɛɛ lajɛlen fɔ bɔlɔlɔ sira kan wa halisa ko a dɔw bɛ yen Mamadu Awa Gassama ka avocat ka kumana fala ye ko min ye procureur min bɛ yen n'o ye baara kɛ kabini décembre kalo tile 22 o ye laɲini kɛ sa ka ɲɛsin Côte d'Ivoire kiiri min ma n'o ye kiiriso min bɛ Abijankaw fɛ n'o ye première instance ye o de y'a yira sa ko Gassama kɔni ka ko k'a bɛna taa kɛ tribunal correctionnel la k'a yira sa k'a fɔ ko kiiri fana don o bɛna sigi sen kan
min ye ordonnance min ye a bila ka t'o kɛnɛ kan o ordonnance o de dira u ka juge muso fɛ muso min ni ale yɛrɛ sɛgɛsɛgɛliw ni nɔminɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye gasama ko a nɔminɛli hukumu kɔnɔna ko laluya minnu b'u bolo k'olu kolo ka girin o la sa tribunal correctionnel ale n'a ka baara kɛ maître Mamadu Ismail Konate ko sisan kɔni ko ale de bɛna wuli k'i jɔ ka laɲini kɛ ka kɛ ni Côte d'Ivoire sariyaw ye Mamadu Awa Gassama a bɛ se ka soronnali don cogo min na a ko sa ko a ka soronnali donni hukumu kɔnɔna na ko ale hakili sigilen a dalen don kiiri tigilamaw la ko wa k'u ye kuma min filɛ nin ye k'a fɔ ko k'a nɔ minɛni a n'a kiiri ni ko k'a bila ka taa tribunal correctionnel kɔrɔ maître Mamadu Ismail Konate ko a bɛ o bonya bi a b'o bonya sini Côte d'Ivoire kiiriso a b'olu bonya nka ale na wuli ka jɔ kɛ sa hakɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ ni Côte d'Ivoire kiiriso ye ani diɲɛ seleke naani kiirisow ye ani Côte d'Ivoire ye tɛgɛnɔ bila adamadenw ka jo sariya hukumu kɔnɔna na sɛbɛn o sɛbɛnna diɲɛ kɔnɔ k'ale na i sinsin o kan k'a ka sonalidon baaraw kɛ a ko wa fana a bɛna laɲini kɛ koyi laɲini min b'a to min ye Gassama ye sariyaw ko cogo min a ka kiiri tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la joona a ko Mamadu Awa Gassama ka kiiri ka teliya o de ka di ale ye a na fɛɛrɛ kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire sariyaso ma u se cogo min na Gassama ale ka kiiri baaraw ka se ka sigi sen kelen kan ko wa fana k'a t'a fɛ min ye waleya in ye a ka sago sariya kunna sariya ye min fɔ k'a b'o fɔ min ye maître Mamadu Ismail Konate ye a ko bɛɛ k'a bila a kunna k'a fɔ ko Gassama a ma nɔ minɛ min ye nɔminɛli sɛbɛn ale ni laɲini sɛbɛn minnu bɛ yen ko olu de b'a kan a jalakile nka a ma kiiri fɔlɔ o la sa k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ fala k'an ka ɲini k'an koliji la han ko sabula ko min ye anw kunnafonidilaw ye fɔcogo bɛ fɔcogo la k'an k'olu jateminɛ ko nin ni ko tɔw tɛ kelen ye ko kiiri bɛ ka kɛ yɔrɔ min na o ye jamana wɛrɛ ye ko yaasa an kana Gassama kungo gɛlɛya k'an ka se an kumacogo la ko ale b'o ɲini an fɛ n'o ye maître Mamadu Ismail Konate parikaw fɛ yen décembre kalo tile 30 maître Mamadu Ismail Konate avocat don min ye Mamadu Awa Gassama ka avocat o do fala ye 31 décembre fala ye bi tɛ labɛnw minnu b'a ka ɲɛnɛma u bɛ ka labɛn kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye minnu ta ye sɛ ye u wulilen don k'u jɔ minnu ta ye vɛsi ye minnu ta ye kobaw ye u bɛɛ bɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ sugu kɔnɔnaw la studio tabani maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nafɛn feere sugu ye ale ni sɛ feere sugu fala ye ko maaw tɛ ka girin ye ɲinan dɛ ko n'o y'a sɔrɔ santɔ la ni ɲanguma b'a sɔrɔ girinkajɔ wuli jɔlen don kosɛbɛ ko min ye taji ye k'a taara ni wari bɛɛ lajɛlen ye tajiko gɛlɛya ko min tɛmɛna yan k'o ye dadigi kɛ maaw la Medinakura sugu maaw ale ni suguba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna bi fala ye ntɛnɛndo studio tabani maaw ko u taara sɔrɔ maaw senna ka suma ye kosɛbɛ kunun ko sugu ninnu kɔnɔna na ko min kɔni ye karayogow bɛ yen min ye jaba bɛ yen namasaw bɛ yen min ye loko o bɛ yen k'u bɛ ka taa se pomme de terre n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma wa ko sɔngɔ damatɛmɛja min ye kilogaramu 25 ye pomme de terre la fala ye k'o ye 2,600 ye yɔrɔ dɔw la jaba o kilo kelen bɛ taa 135 la yɔrɔ dɔw la 100 yɔrɔ dɔw la 60 min ye o kelen don fana ka namasatigiw ka fanfɛla fana fɛ min ye logotigiw ye ko logoden 3 den 7 o de ye 100 ye ko n'i y'o sɔrɔ Bamakɔ sugu Medinakura sugu la cogo min ko Lafiyabugukaw fana fɛ a bɛ o cogoya la min ye Lafiyabugu ye sa ale sɛ feere sugu ni Wolofabugu sɛ feere sugu fala ye ko yen fana maaw bɛ ka taa nka min ye feerelikɛlaw ye yen ko sɛ b'a daminɛ 600 ka taa se 1000 ma n'i b'a fɛ ka dɔnɔkɔrɔ kwalen sɔrɔ fala ye nka o fana kɛrɛfɛ nafɛn feerela minnu fana bɛ yen olu fana ko k'u ɲɛ tɛ maa la Wolofabugu sugu o jateminɛ kelen don guwaw kɔni bɛ sɛw tonnen don a kɔnɔ nka maaw tɛ ka ye fɔlɔ feerelikɛlaw yɛrɛ ko k'olu ja tigɛlen don nka ye sɛ b'a daminɛ 700 la ka taa se 1200 ma u ye min fɔ studio tamani maaw ye ko maaw senna ka suma ɲinan han an ka wariw banna o taji kɔni ale dun tɛ kɛ sɛ ye fala hukumu kelen kɔnɔna na den min k'ale ye wulikajɔ kɛ ntɛnɛndo min ye sɛ ye sɛ woro o 2,800 carton 2,800 ani jɛgɛ 150 carton 150 ko douanelakaw y'u bolo da o de ka ben min kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dontɔ kun don Bamakɔ kɔnɔna na fala ye ko kabako dɔ kɛra Bamakɔ min ye Nafiu Aburahamani ye
ale kalanden ye kalanden min don a bɛ kɛnɛya kalanso kɔnɔna na ko waleya in yɛrɛ kɛra octobre kalo tile 25 Bamakɔ Balabugu pont n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko pont de martyrs ni ale yɛrɛ ye babili fɔlɔ ye Bamakɔ kɔnɔna na yan fala ye min ye Nafiu Abdurahmani ye kalanden kɛnɛya bankun kan k'ale de sera ka muso dɔ lajigin han pont sanfɛ kɔni waati min na waleya in bɛ kɛ a kɛra dimanche donya dɔ fɛ kɔɲɔkɛlaw b'u sɛnsɛn ka taa so maaw bɛ embouteillage jugubaw kɔnɔna na kamalennin ja ale bɛ fɛɛrɛ ɲini yaasa ka muso in o bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ko min ye waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra mobili kɔnɔ k'a ban tewu maa kofɔlen a y'i cɛsiri koyi pont de martyrs sanfɛ a n'a ka fɛɛrɛ n'a ka dɔnko in muso ani den bɛɛ lajɛlen u sera ka kisi min ye Nafiu Abdurahmani ye san 22 a bɛ kilasi 2nan na yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko institut de formation stagiaire Bernard Kouchner ka a b'o kɔnɔna na a filɛ ka muso kisi k'a den kisi ko balana koba k'a sɔrɔ a ma jɔrɔ a ma muguri a ma foyi min ye muso in ye sa n'o yɛrɛ dɛmɛna o ye Nabindu Kone ye o sera ka jigin pont yɛrɛ sanfɛla ye fala ye min ye octobre kalo tile 25 san 2025 ko koba minnu kɛra fala ye min ye san 2025 kɔnɔ k'a ka ca ko nka ko nin kɛra koba ye min tɛmɛna maaw nɔgɔkɔrɔ maa caman ma bɔ a kalama kamalen dɔɔnin tɛ a bugunatigɛ dɔɔnin tɛ maa t'a dɔn maa m'a ɲini k'a lakodɔn k'a ɲinɛ k'a lajɛ a sera ka nin baara min kɛ nin ye ani bonya min ka kan ko k'o k'a ye ko ɲinɛkɛra a kɔ han a n'a ɲɔgɔnna caman ginɛkaw fɛ yen kalata kɛra nin kalo in tile 28 n'o ye décembre kalo in ye kari tɛmɛnen fala ye bɛɛ lajɛlen sigilen don ka jaabi de kɔnɔ sisan sa maa min bɛ yen n'o bɛ kalata ko kunna a ko min ye kalata bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na fala ye yɔrɔ 15 dɔrɔn de la min ye Dunbiya ye a ma se sɔrɔ ye han ko sinɔn ko yɔrɔ 50 kɔni k'a y'o kɛ Mariba yaw an kɔni fɛ yan sisan kɔni deuxième tour tɛ yen o ni jɔn bɛ taa han kɔrɔlenw nana deuxième tour t'a la kuraw nana deuxième tour t'a la a démocratie ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la sisan min don n'a ka ɲi n'a man ɲi a yɛrɛ kɛcogo dɔrɔn b'a jira président kɔrɔw olu ka kɛ olu ka tago kelen kɛ président kura nalenw olu fana ka tago kelen kɛ fala ye yɔrɔ kɔni fiɲɛ kɔni bɛ fan dɔ ko dɔ kɔni bɛ kɔni min tɛ tiɲɛ a ko kɔnɔna minɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye min ye Guinée dan kelen ye a ka DG ɲɛmaaba n'o ye Jɛnabu Ture Kamara ye ale bɔra ka nin kibaruya ninnu di kununko ko n'a ala ma jan kɛ fala ye Mamadi a fana bɛ tago kelen sira kan farikolo ɲɛnajɛ an bɛ don ale bakun kan sisan n'o ye Coupe d'Afrique ye fala ye kununko an y'a ye k'a fɔ ndulati tɔw olu bɛ ka kɛ yaasa ka se ka maaw ɲini 8e de finale baara bɛ se ka dafa cogo min na Maroc ale kɔni groupe A kɔnɔna na fala ye ale ni Tanzanie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ han sabula jaabi minnu bɔra kununko o b'o yira Tanzanie ale ye meilleur 3e ye Mali ale min kɛra ka groupe fɔlɔ o filanan ye fala ye k'aw ni Tunisie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale ye groupe C filanan ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nigeria ye ni ale kɔni ta kɛ Mariba yaw ka kelen bɔko 3 seko 3 maa ma tɔn da fɔlɔ Super Eagles n'o ye Eric Shell ka maaw ye olu fana sigilen don sa ka min ye groupe F o 3e kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw kɔni bɛ ka min fɔ n'a ma kɛ Mozambique ye a na kɛ Cameroun ye o jaabi bɛ bɔ dɔn su in na Senegal ni RD Congo olu fana kɛra Mariba yaw ko kelenw ye u ka jɛkulu kɔnɔ n'o ye groupe D ye u fila bɛɛ lajɛlen se sɔrɔ kununko nka Senegali ale de bɛ ten kan ale ye fɔlɔ ye ka RDC kɛ filanan ye ko n'ala ma jan kɛ fala ye groupe min bɛ yen n'o ye groupe B ye groupe E walima groupe F Senegal ni o sabanan bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ han sabula Senegali ale kɛra galew ni aw ka représentanw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ han RD Congo ale ni Algérie ni ko wɛrɛ ma bɔ a la groupe E kɔnɔna na ale n'olu bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ Egypte n'o ye Pharaon ye fala ye olu mun kɛra ka groupe B premier ye ni ala sɔnna ma olu ni Benin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye groupe D 3e ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a yirala sa k'a fɔ sa meilleur 3e yaw la nin waati in na an bɛ waati min na sisan yanni bi balontan ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ Tanzanie groupe C kuru 4 bɛ ale bolo min ye Benin ye groupe D kuru 3 bɛ ale bolo Sudan groupe E kuru 3 bɛ a bolo min ye Zambie ye groupe A kuru 2 bɛ ale bolo yɔrɔ Angola kun ta ye kuru 2 ni dɔbɔ 2 ye
ale sembora la peu kabini Tanzanie ni ale de Tunisie tay ngone me ko mutulonja abalo mataw o ko fe falay coupe d'Afrique na tabak akaba ko te ndula tala kene toko bolimba ale wa were koy Pierre Emerick Aubameyang no oye gabonga ga jalatigi Marseille nyefe mado falay ko akosa ko ale kormeta France ko kati frake koy ni wati na sa ko aya ira sa ko ale konu kumberebe ka dimi aya yini ko dogotoro fe nasra ka blagata ka tonko nanana ko be songa fusa ma ko sebe wala sa gabonga ga fédération ma no fe ka futie ule bataki ka da bela jelen tlo ka kunungo ko minye ma ko folenye Pierre Emerick Aubameyang ko ale koni tara e koni dale ka coupe d'Afrique ko rebe bane ya shibe yoro mina alna sika karo rega tuguni o ko falay Patrice Lumumba ni ale ye RD Congo ka ma baye politique siraga falay are monument be on refe ya square Patrice Lumumba me kunu ngo terena de uyadla katana e amanalama uka supporter do de be no ye Congo RD Congo supporter bay ale to ko Lumumba ve ko wa ko ni wana ale ka supporter ka to de koyi abtani sati ne no ye Lumumba ko jo fam no la safo ka tandula tamba atejigi koyi ugaina o atejigi usera o atejigi walere joli no akrefe fo ka tandula tamba minute bi kononto o kunungo ma ko ni ayi ma tika nyinga lega sasa ko ni ko yin ko fe ko kafu bina na mu fa ko la falai ni supporter do ka ba yamara ka dona ye o kuma bana e peu bi na la sorama groupe C kunungo jabi munu match munu tana groupe C ko na Uganda ale dasira Nigeria fe saba ani kele Tanzanie ni Tunisie kele ni kele groupe D ko na mi Botswana ya ale bina RD Congo nyogoro saba ani fu o saba ani fu kele Senegal yo fana ke benena bini ala sonama kalot le bisaba ani kele mi Guinée équatoriale ni Algérie olu be nyan soro wati mi nega kan wolon vla Sudan ni Burkina Faso olu fana be nyan soro o wati kele falai o kofe sa nega kanya mugan minute bisaba Cameroun ni Mozambique be nyan soro wati mi Côte d'Ivoire ni Gabon be nyan soro wati kele na mi Algérie ale ko ni mago ko me kuru kele ne la ya saka saka do fara ka seka mi Côte d'Ivoire ye aka seka ando ka seka kisi nyama walma Cameroun nga bela jere mbele i kuna mnana ya saka seka ta 8e de finale ale keneka Mali jamana ko ni mi seka wuli ka joni chesiri mununga falai o ye ka Iraq demso na ka ko tlonge bana mi ni ka mogo ye ko la jeu o bana gardien fana ko jatemene falai sabula kuna ma ko be kama lela ya ira saka fo ko mi supporteru ye ani mamun me far ko nyanya la kolosi ba mako ko na famata ndani bela jele fe ko sega o falai domina yi jigibu ka obi jigi kari mi ye Mali ye boko saba mi ye flani bi saba kuru saba ko ni ko chema ko sebe joueur niveau ka bonima ko nga ko mimbe anga jekulu ko na nga ko re ko na odongo Mali ni dugu to ka du komor kan dula tamba ne falai ko canal mauduna anga verser kono ko ayira ka ko joueur tu nyam fe koy mi nye Amari Traoré ye ale bora ka kuma joueur fe ku chesru ku jija o kofe ibusuma fana naka mauna naka na kuma falai ko toyin konna na bi mamunu be nulu sebwe sena ben dula tab tamango ka ton konna na ulu sigilo no karafa ka maula jeu mamunu be nulu ten dula tange do be utuka ton ta utuka bolontange ulu be ka doga ma kene o sigilen to ko ni mamunu yem bolontan laje falai ko anye minga ni maraku do ko ye demseni kene bien kene nyenema ye munu seme balonga bi kosebe wa demseni chama me fana ko ububulu kono ko lu mara ye mi yanga de kara ko danga e kam sogo la segi so sabula le reti barala ati ko kuna ati ko nyene bo ati foyi ke asigile no te san kalotani fla ati kurun kuna ati kurun jula falai maw ye mi nye television ko ko yo kuma ede ma tawro dugudugu mala nabe bara wore ke kere fla la ye ko wa gegun ba yere mi Mali ton kon nana ton kelen tamulo bi dobe ke chamanche sini dobe ke krefe mai dobe sigi krefe ame jeune système munu fana ye anya adam ni katkati de récupérateur ka chamulu kinafo mami me iga bi makara ko bana koyi kuna manye sindula tama inafo final be tanchogo mi ko anganche siri wa kunala yanchi falai minye 8e de finale na mununte bolontan uti juga ton fe minye farkolo ko hum ko na jolonte nantaru lu sigi kerefe kata maujue mamunu kadanye
ko an ta y'a ɲagama ye han nin ye jateminɛlikɛlaw ye minnu bɛ ko la kɔlɔsi kɛ farikolo ɲɛnajɛ la kosɛbɛ u ye sɛbɛnni min kɛ Mali garisigɛ kan ko wa k'a banna ta ko fɛn min bɛ Mali bolo ko ye ndolantan ye dɛ ko nka k'u la jouer ko de i b'a fɔ k'u ni entraîneur bɛ kɛlɛ la ayiwa an yɛrɛ ka farangani ye min y'a la fala ye n'u tilara anw na kuma anw kɔni tɛ kuma fɔlɔ dɛ n'u tilara anw bɛ kuma ala ka sɛgɛw gagne ala ka se d'u ma ala ka wasa di den bɛɛ lajɛlen ma ɲinan san anw ka présentation sɔgɔma nin y'o bannen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye yafa ye k'o fana ɲini maaw fɛ tubabu san n'o fala ye nka san bɛɛ ye san ye ala tɛ ko foyi kɛ ten an bɛ dugawu kɛ sa san wɛrɛ ta ala k'o fana jira an na k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ